An balima Sherifla Jabarani filabɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An bɛ waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin aw kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma fɔ sigiyɔrɔ la. An b'a fɔ n k'aw ka bisimila aw ka Jabarani so mandi kɔrɔ ni aw ka bamanankan kunnafoni ale kɛnɛ o dayɛlɛntɔ ye. Ka sanga ni Mali alisilamɛw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali Maɲɛma, Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲɛma, alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usmane Madani Haidara ale ka san 71 sɔrɔli nisɔndiyaw ye. Silamɛya dɛmɛtɔn Ansardine Fédération Internationale a maaw u ye u ka laada latimɛ n'o de ye ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin denmarayɔrɔw ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye panneau de soleil minɛnw olu de ta k'o di denmarayɔrɔ orphelinat Ɲaber maaw ma ka bɔ Sebenikɔrɔ Bamako sigida 4nan ale kɔnɔna na. Minɛn ninnu yɛrɛ u bɛ tali kɛ panneau ale 500 waati o den 8 de la ka taa bila ventilateur caman na fo ka taa se batterie lithium ma minnu musakaw bɛɛ lajɛlen o ti jɔ sefa wari miliyɔn 2 bɔ ɲɔgɔn ko la. K'aw ladɔnniya ka fɔ ko kɛnɛ in tun siriyalen don silamɛya dɛmɛtɔn Fédération Ansardine Internationale FADI a maɲɛmaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ jara fo ka taa se nin denmarayɔrɔ kofɔlen yɛrɛ a maɲɛmaw fana ma. Sherifla Jabarani so tɔgɔya la Sadio Sidibe a n'a ka jatala Ibrahim Kulubali le tun bɛ u y'an sama minnu na an ka jɛ k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. Kasani an fa an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usmane Madani Haidara ale ka san 71 sɔrɔli ye. Fédération Ansardine Internationale FADI ale wulila a deliko la i n'a fɔ san o san a b'a kɛ cogo min na ka taa bonya kɛ orphelinat Ɲaber maaw ye. Nka yanni ɲinanta in ka se u taara orphelinat 2 la ka taa ŋaniya yira kɛ dɛmɛ ka t'o kɛ an fa an karamɔgɔ tɔgɔ la cogo min na ka sanga ni a ka san 71 sɔrɔli ye. Orphelinat Ɲaber ale bɛ kɛ orphelinat 3nan ye u taara domolo kɛ maa minnu ye dɔ min kɛra a kun ye min b'a to ka dɛmɛ kɛ ka a ɲɛsin ni maa kofɔlen ninnu ma cogo min na i n'a fɔ orphelinat Ɲaber maaw garijɛgɛ donna min na o de ye panneau den 8 500 watts ani batterie lithium fo ka taa se ampoule caman ma ka t'o di o ma i n'a fɔ bɛɛ b'a kalama cogo min na ni lahawla funteni min b'a to ka dɛmɛ kɛ cogo min na ka ɲɛsin ni centre ma ko n'i y'a jateminɛ denmisɛnninnaka minnu bɛ yen nɔ ka se ka ninnu ta a musaka ka bon kosɛbɛ nka ka sanga ni an fa an karamɔgɔ ka san 71 sɔrɔli ye u taara ka taa nin dɛmɛba in kɛ ka a ɲɛsin orphelinat Ɲaber maaw ma. Maa min kun ye délégation ɲɛmaaba ye a y'a jira k'a fɔ dɛmɛ a nafolo kasabi bɛnna miliyɔn 2 n'a kunkan fɛn de ma. An karamɔgɔ Seyidi Usmane Madani Haidara ale ka san 71 nisɔndiya an bɛ yan o de la. A bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ɲina anniversaire baaraw bolodara cogo min na ka kɛ ni jamana yɛrɛ ka lahala ye. Karamɔgɔ y'a ɲini k'a fɔ an ka baaraw bɛrɛbɛn ka bɛɛ kɛ ni yatimɛw ni fɔlɔtɔw dɛmɛni ye ani ka fɛn fɛn bɛ se ka ɲɛ adamadenya ma donc k'o kɛ an ye jolidiw kɛ donc bi ye orphelinat ye n'o ye orphelinat Ɲaber ye donc an nana ka na dɛmɛ don u ma ani an karamɔgɔ ka jɛ ani an ka tɔn ɲɛmɔgɔw n'o ye Sɔrɔkata Salamantaw ye Adama Sako ani Seydou Jara le directeur exécutif donc u y'an yamaruya bi ka na remise kɛ donc don ninnu na panneau b'a la panneau minnu n'u fanga ka bon kosɛbɛ o belebeleba 8 b'a la wa n'u ka dagabana batterie ninnu ka fara ventilateur kan ventilateur minnu fana ni u fana sɔngɔ ka bon donc o n'a ɲɔgɔnna caman an nana ka na o de di Ɲaber mɔgɔw ma u k'a kɛ k'u yɛrɛ dɛmɛ ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye ka dugawu kɛ karamɔgɔ ka denbaya ye ka dugawu kɛ jamana ye o de y'an se yan wulada in na n'Ala sɔnna. A musaka bɛ se ka taa jɔ fo miliyɔn 2 ani a kunkan fɛ donc o de kura FADI la ɲina k'o kɛ ninnu ye ka d'a kan orphelinat bɛ ni ka sababɔ voilà donc an tun bɛ Amadu Dɛmɛ na donc après an taara denba ɲuman jɔyɔrɔ nin y'a 3nan de ye bi wulada in na yan nɔ. Fɛn bɛ tali kɛ orphelinat Ɲaber ale ɲɛmaaba ni o y'a ka national jira ka foli ni tanu kɛ k'a ɲɛsin ansaru bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an fa an karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ni ka tila ka dugawu kɛ k'a ɲɛsin an fa an karamɔgɔ ma ka sanga ni a ka san 71 sɔrɔli ye. A y'a jira k'a fɔ ko nin bɛ bila kadira kɔnɔ ko sabula ale ba ni an fa an karamɔgɔ yan'a kun ka taa tiɲɛ so hadamadenya de kun b'u cɛ kuma o kuma hadamadenya sira kan diinɛ sira kan n'a mako jɔra an fa an karamɔgɔ la gɛlɛya kun tɛ don a la. A jirala k'a fɔ ka kuma kɔnɔ ko an fa an karamɔgɔ denmuso de fana ye orphelinat Ɲaber fana ambassadrice ni o ye Madame Doumbia Banene Haidara ye. A y'a ka national jira ka tila ka dugawu kɛ an fa an karamɔgɔ ye. An nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka dɛmɛ in bisimila orphelinat Ɲaber la surtout ni wagati in na bɛɛ b'a dɔn funteni bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ donc panneau ventilateur ka na di denmisɛnninw ma bi an fa ka anniversaire hukumu kɔnɔna na an bɛ se ka nisɔndiya dɔrɔn de ɲini k'a fɔ ko Ala ka sijan ni kɛnɛya d'an ma yarabi an ma Ala k'a mɛn an kɔrɔ halisa san wɛrɛ ta Ala k'o jira aw ni ne bɛɛ lajɛlen kɛnɛma na.
an bolo donna k'a fɔ baaraw daminɛw la faso jɔnjɔnfɔli kɛra ni ka tila ka duwawu selimanw tugu u la ka sanga ni banbagatɔ fɛn fɛn bɛ finitigila ka fɔ ka taa se civiliw ma ala bɛ se ka baarabara dali nɔgɔya u ye cogo min na ani orphelinat ɲamaba ni o yɛrɛ taara da a bɛ tile 40 ɲɔgɔnna bɔ min b'a to ala bɛ se ka baarabara dali nɔgɔya u ni banbagatɔ bɛɛ lajɛlen cogo min na baara ninnu bɛɛ kuncɛra ka t'u ɲɛ da denmisɛnnin ninnu bɛ lahala min kɔnɔ ka taa foli bila u la cogo min na ni ka tila k'a kuncɛ ni gâteau d'anniversaire yɛrɛ tigɛli ye. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ kɛnɛya kalanso bangelen jara ka tɛmɛ ni a ma ɲɛma ka kuntilennaw ye u ye u ka jolidiba tako filanan kɛnɛ o sigi yasa k'o kɛ dɛmɛ ye ka ta ka ɲɛsin maaw ma minnu mako bɛ jɔ joli la sanga ni waati baara in kɛra u fɛ ka bɛn ni kunu alamisa ye mɛ kalo tile 14 san 2026 kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛyaso kofɔlen in yɛrɛ ale kɔnɔna na Sherifula Jakanso tɔgɔ la Samayira Sanogo ale bɛ walawalali k'an y'a tɔ la. Joli nafa ka bon ɲɛnamaya kɔnɔna na o siratigɛ la fɛn dɔ min santa tɛ sɔrɔ o danganɛmayalen o hakilina in kan sanfɛ kalansoba min bɛ wele pôle d'enseignement supérieur de santé Banjele Jara Dumazana nafajikaw fɛ u ye a kanu ka ni joli di belebele baara in labɛn min bɛ ye a tako filanan hukumu kɔnɔna na. Joli dili ye waleya ɲuman de fasoden ɲumanya de don wa dɛmɛ de don ka ɲɛsin banabaatɔw ma ani minnu mago bɛ joli la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka fama minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la n'u jokinen don joli di o kun bɛ bolo o kan joli ninnu mana sɔrɔ an ka laɲini ye joli ninnu ka di kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso minnu n'u bɛ makɔnɔni na ka jiginni don kɔnɔ ni joliko problème bɛ na se ka don jiginni na ka sabuya kɛ gɛlɛya ye ou bien denmisɛn minnu bɛ yen nɔ ni farigani jojo b'u la min bɛ joli demander kuma caman ale ni minnu bɛ jokin sirabakan kasaraw la an an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ foron sanfɛ an ka se ka dɛmɛ don u ma ka u ka kɛnɛya ka sabati cogo min na u ka se ka kɛlɛ in kɛ hakilisigi kɔnɔna la. O nisɔndiyalen ani jigisigi yelen o ɲɛkun kan mɔgɔ minnu kɛra sababu ka ni joli di belebele baara in labɛn u ye u ka nimisi wasaw yira ka sanga ni baaraw tɛmɛ cogo ɲuman ye ni ka laban ka foli ta ka ɲɛsin naba kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Ne bɛ mɔgɔ fɛn fɛn sera ka bɔ ka na joli di kɛnɛ kan bi ne b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn wari tɛ n bolo k'a d'u ma hali ni n ye wari d'u ma n tɛ se k'u sara parce que mɔgɔ min bɛ jɛn ko n farikolo fɛn dɔ bɔ k'a di mɔgɔ yɛrɛ ma ni kanu tɛ foyi yɛrɛ tɛ se ka fu ɲɛna ne b'u fo k'u waleɲuman dɔn mais n baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo sans oublier aussi an ka promoteur an ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Sunjɛ Tarawele ye n'ale kɔni ma fɛn yɛrɛ fosi ɲagami ni baara in waleyali la a y'a jida a ka kɛ i n'a fɔ an yɛrɛ y'a laɲini a fɛ cogo min na. O nana ka caya walasa ka na o ɲin don ni joli di belebele baaraw la ka sanga ni o joli dilen ye maa dama min bɛ se kɛ sababu ka maanifinw caman niw kisi maa minnu ye tali kɛ a la o ye hakilina in tare tare. Tiɲɛ jolidigo a diyara n y'a bɛnna ma ni ko a diyara n y'a bɛnna ma k'a sabu kɛ an ka finitigilaka minnu hali ni jeliw hami b'u la a ka kan anw ka bɔ k'u dɛmɛ jeliko la a kɛra finitigilaka a kɛra population ye a ka kan an ka bɔ k'u dɛmɛ jeliko la walasa ka ninakisi kɛ a diyara n y'a bɛnna ma kojugu. Ne yɛrɛ bolo maliyɛn bɛɛ kan ka se ka nin kɛ parce que déjà que jamana yɛrɛ bɛ kɛlɛ la an ka sɔrɔsiw bɛ ka bin u bɛ ka jo dun bon n'an sera ka na joli don an fana ka dɛmɛ ye quoi n'Ala sɔnna o kɔni ye ne ka kuma ye bɛɛ kan ka na joli di a t'i ka baara tiɲɛ a t'i foyi kɛ ne yɛrɛ bɔtɔ filɛ sisan ne bɛ taa baarayɔrɔ la tugun sɔgɔma kɔnɔ an nana baarakɛla a teliyala fana. O kɛtɔ ka foli ni waleɲuman dɔ ta ka ɲɛsin pôle d'enseignement supérieur de santé Banjele Jara maaw ma ka sanga ni o ka ni fasoden ɲumanya hakilina in ye centre national de transfusion sanguine maaw ye a yira k'a fɔ kɛwale don min na ŋɔni bɔ olu sen na wa a nana a natuma na. Université santé Banjele donc ni y'u siɲɛ filanan de u b'a kɛ u bɛ poche di fo 200 ni kɔ je pense que o ye fɛn ɲuman ye a kan ka ladege université tɔw kan ka ladege parce que an ka jamana bɛ lahiya min kɔnɔ na sisan guerre bɛ yen nɔ ni guerre bɛ yen jagoya de jolibɔn bɛ yen nɔ ni jolibɔn dun bɛ yen nɔ donc u bɛ besoin joli la nation de b'a to joliko dɛsɛ bɛ joliko dɛsɛ ti kɛ parce que ni activité cayala ka collecte caya o de an ka lahala ye. A yera kɛnɛ kan walasa kana ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin o ma maa dama ka dɔ fara baara yanga kan ba ɲumanfɛyanfan directrice d'académie a ye waleɲuman dɔ kɔrɔfɔ ta ka ɲɛsin baara in labɛnbaw ma k'a yira k'a fɔ fasoden ɲumanya kɛwale don ni ka laban ka wele da tɔw ye ɲɛmada ka se kɛ nin kɛwale ɲɔgɔnnaw fɛ. Dɔnni san bɛɛ b'a dɔn jeli a tɛ sa
a santa tɛ sɔrɔ donc ni an ye mɔgɔ sɔrɔ min bɛ dɔɔnin san kɛ jamana ye o ye belebeleba ye an b'o fo parce que an ka jamana yɛrɛ mago b'o o la bi an bɛ situation min na donc o foli tɛ ban ani ekɔliden minnu fana sɔnna olu jeli di o ye acte patriotisme ye ça veut dire que Banile Jara u bɛ ka denmisɛnninw kalan mais u bɛ ka denmisɛnninw dege faso ɲɛnamaya la ni acte fɔlɔ donc an b'u fo. A kɛra sababu ka kalanso kɔɲɔ ɲɛbɔbaw kalankaramɔgɔw kinkɔnɔmɔgɔw duguma kalanden ni sanfɛ kalandenw kamaro ɲɔgɔn na ka bɔ complexe scolaire et universitaire Banile Jara kɔnɔ fa ka se denmansaw ma ni jolidi baara min bɛ ye atako filanan na a kɛra sababu ka joli pɔsi 300 bɔɲɔgɔnko fara ɲɔgɔn kan ka sanga ni kɛwale in ye. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ hali bi ka se ka an yɛrɛw ka dugu jukɔrɔ fɛnw olu don bala kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛlɛ minnu bɛ kɛ ka pɔn jɔ fo ka taa se sow jɔli ma o ye fɛn ye min bɛ se ka kɛ ka Mali yiriwa kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔngɔnɔgɔn o fana na a bɛ se ka kɛ sababu ye fana ka sifinnaka caman bɔ baarakɛbaliya la ka baara ɲini ka a du u ma o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw yaasa an ka faamuya ka se ka bonya ni waleya in yɛrɛ kan an ka jɛ ka Samase Tarawele ni ale ye ingénieur ye ale ka laseliw ɲɛmada Mamadu Bɛni Sherifu Sumano ani Numu Kone olu ka kuma galamanna. Mali kɔnɔ yan a bɛ fɔ fɛn minnu ma ko ressources naturelles o caman bɛ an bolo munna an t'olu don ba la walasa ka se ka Mali ɲɛta sabati o dɔ ye faraw ye so bɛ se ka jɔ ni fara mun ye ani pɔn bɛ se ka dilan ni fara mun ye nafabaw de b'o la ka d'a kan n'i ye so jɔ wali kelen n'i ye pɔn ni barajiw dilan ni fara ye a bɛ mɛn si la a musaka bɔta fana ka dɔgɔn a bɛ se ka baara caman fana di sifinnakaw ma. Alors sisan Mali jɔli kan jigi da fɛnw kan fɛn minnu m'an fɛ yan n'u ka ca i n'a fɔ gabakuru farakuru i n'a fɔ yiriw i n'a fɔ bɔgɔ suguya dɔw latiriti tintin bɛlɛbilenma bɛlɛ kisɛkisɛma ye o dɔw bɛ dugu jukɔrɔ a kuru kisɛkisɛma tɛ mais a bɛ se ka tigɛ ka kɛ biriki i n'a fɔ o ɲɔgɔnnaw olu b'an bolo yan sanni t'a ban cɛli t'a ban ne hakili la olu de b'an dɛmɛ ka se ka baara kɛ baara minnu b'a to ni gɛlɛya minnu b'an ka sigidaw la olu bɛ nɔgɔya joona pɔnjɔ b'o la dugutaa siraw fɛ sira yɔrɔ minnu tɛ sɔn b'o la ekɔlisojɔ b'o la dɔgɔtɔrɔsojɔ b'o la pour que gɛlɛya ka bɔ maaw kan fɛɛrɛw bɛ yen ka barajiw kɛ baraji fitinin hakɛlamaw kumabaw nin bɛɛ bɛ jɔ ni gabakurun ye bon diɲɛ fan bɛɛ baraji fan bɛɛ a bɛɛ ye gabakurun ani bɔgɔ de donc n'an y'olu faamu comme o caman b'an bolo an yɛrɛ ye misaliya caman kɛ kaban n'o ye ka pɔn jɔ ni farakurun ye an ye 1 kɛ ka 2 kɛ ka 3 kɛ ka 4 kɛ sisan an bɛ fu 9 la Sikaso mara la donc an ye pɔn dɔ jɔ Kayi mara la a gabakurun a taara dugu yɛrɛ kɔnɔ a cɛncɛn a taara dugu yɛrɛ kɔnɔ a bɛlɛ a taara dugu yɛrɛ créer ni na ye fila wɛrɛ kɛrɛfɛ a si ni pɔn jɔyɔrɔ cɛ tɛ kilomɛtiri 3 bɔ fɛn kelen mun bɔra kɛnɛma o ye siman ye bon siman bɛ se ka bɔ Mali cimenterie la mais comme ani Sénégal frontière man jan an bɔra n'a ye Sénégal kana donc olu misaliya suguyaw olu de bɛ se k'a to n'an bɛ se ka ko kɛ n'an bɛ se ka nɔ bɔ n'an bɛ se ka baara kɛ mun b'a to gɛlɛya bɛ bɔ jama kan parce que an ye pɔn jɔ kɔ mun na maraka dugu de don dugu 7 de jɛra k'a tɛgɛ don poche kɔnɔ ka baara kɛ o dugu 7 ye mɔgɔ dɔw ko ma ko ɲinan dɔrɔn samiyɛ tɛmɛnen dɔrɔn de mɔgɔ ma sa kɔ in da la ye bon ne bolo Mali bɛ yɔrɔ min na bi Mali dan tɛ Bamako ye an ka hakili sɔrɔ pɔn jɔ nin yɔrɔ ninnu na a gabakurun kuma caman a tali tɛ kilomɛtiri kɛ yɛrɛ se gabakurun yɛrɛ b'i sen kɔrɔ ye hali a yɔrɔ dɔw la pɔn jɔli la farama yɔrɔw la a dugukolo la i mago tɛ ka fondation kɛ pɔn na. Misi Tarawele n'ale ye ingénieur ye a y'a yira a ka kumaw la k'a fɔ ko n'i ye diɲɛ dugubaw bɛɛ lajɛlen lajɛ i bɛ taa sɔrɔ u ka yɔrɔba caman bɛ yen pɔnw ni so belebeleba caman bɛ yen a bɛɛ kelen don ni faraw de munna o baden bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ an tɛ se k'o ta ka baara kɛ n'o ye k'an ka jamana ɲɛta sabati. Autorités jɔyɔrɔba b'a la ni olu ye o ɲɛsin an dɛmɛni ma sisan ne hakili la an bɛ se na teliya an nɔ bɛ ɲa an bɛ maa caman kalan sɔɔni n bɛ baara ɲini Mali la yan ne ka jate la pɔn hakɛ min kan ka jɔ fan hakɛ min fɛ dɔgɔtɔrɔso hakɛ min ka jɔyɔrɔ hakɛ min na maninfin formule k'u bila ne ka jate la chômeur ye baara tɛ n bolo Mali la o ɲini ka ye o bɛ sɔn ka gɛlɛya parce que an bɛ se k'a bɛɛ kɛ fan bɛɛ
donc ni école kɛmɛ saba kan ka jɔ ni région caman b'u ni ɲɔgɔn cɛ an ye pont dɔ jɔ Tuba a san sabanan a kɛra 2023 bantɔ ka na 2024 daminɛ na donc o san saba ye ɲinɛ pont in musaka la kɔ kelen kan ko gouvernement ka pont dɔw bɛ yen dɔw ye $80,000 dɔw ye $100,000 mais anw ta pont in o jɔra $15,000 a cayalen ba 20 yɔrɔ 20 ani 80 cɛ dɔw b'u cɛ 20 ani 100 cɛ caman b'u cɛ an bɛ marakaduguw la burusi kɔnɔnaw na olu maçon pont jɔla kelen-kelen minnu bɛ yen olu kun ye devis kɛ marakaw ye commune de Karakoro k'u kun bɛ $60,000 dɔɔni bon u nana ne fɛ an farala ɲɔgɔn kan an ye fɛɛrɛ sɔrɔ an ka fara pont ka bon n'u ta ye nka olu kun bɛ $60,000 bon an bɛ 30 dɔɔni yɔrɔ dɔ fana b'olu cɛ bon o n'a ɲɔgɔnna caman don sisan an bɛ ka fɛɛrɛ mun développer k'o bila en place n'a pont filanan ou bien sabanan bɛ ka jɔ ten Sikaso o ye pont mun ye ni pont dɔ ye $20,000 san kɛmɛ sara la 20-25 bɛ se ka bɔ a la à peu près o bɛ kɛ dugumɔgɔw ka baara ye bolola baara sara ye u bɛ fara doni u bɛ cɛncɛn doni u bɛ bɔgɔ doni k'a lafa donc misaliyala sa ni pont ye $20,000 ye ou bien ni $15,000 don ni 20% in bɔra la wari tɔ bɛ kɛ ka simanw san ani ka maçon sara ani minɛn minnu bɛ don minɛn wɛrɛ minnu bɛ don a jɔli la ka na n'olu ye donc très rapidement a tɛ kalo 2 sɔrɔ o b'a sɔrɔ pont nɔgɔyara an y'o misaliya 1 ni 2 ni sabananw bɛ ka kɛ sisan donc ça veut dire que c'est un modèle o ye kɛcogo ye mun bɛ se ka kɛ Mali dugu bɛɛ fɛ Mali dugu bɛɛ la mun bɛ se ka kɛ fan bɛɛ fɛ donc n'an y'a hakili jagabɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka o taabolo ninnu lajɛ hali commune marakadugu in na dugu 7 de jɛra commune kelen dugu 7 olu de jɛra ka fara ɲɔgɔn kan u bɛ ka pont wari tilaw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ ka so walikelen pont ninnu jɔ ni fara ye nafa caman b'a la ka da ka fara caman b'a an yɛrɛ fɛ Mali kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka baarako nɔgɔya sifinnakaw ma a musaka ka dɔgɔ wa a bɛ mɛn si la kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ hali bi an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana ale kɔnɔna na ka sanga ni Côte d'Ivoire kalankuncɛli kimɛnninw ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen plateforme des structures islamiques d'éducation o maaw u taara u ɲɛ da kalanso kɔnɔna dɔw kan Abidjan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ɲɛma yaasa ka se ka taa lajɛ nin baara ninnu bɛ ka latigɛ bolo minnu kan o yɔrɔ kofɔlen ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen Jakarija Danbele Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ale ka sɔrɔlen don kumakanw bɛ lase aw ma Fatumata Kane fɛ ntɛnɛ sɔgɔmadaya fanw fɛ mɛ kalo tile 13 2026 plateforme des structures islamiques d'éducation Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ a ɲɛmaaya so ye wuli ka jɔw kɛ ni ka t'u ɲɛda kalanso dɔw kan san laban ɲɔgɔndɔn hukumu kɔnɔna na walasa cogoya min na k'a ɲɛdɔn ɲɔgɔnda ninnu b'a la ka kɛ lahala juman kan an bɛ bi lo min na n'o bɛ bɛn nansara kalo min n'a bɛ fɔ a ma ko mɛ kalo o tile 13 alhamdulillah Côte d'Ivoire bɛɛ kɔnɔ bi denmisɛnninw ya ɲɔgɔndan bɛ yen n'an b'a fɔ a ma tubabukan na ko examen bon examen bɛ kɛla Côte d'Ivoire bɛɛ le kɔnɔ bi alhamdulillah examen nin fana an bɛ yɔrɔ min na bi ta an tagala ka taga filɛli kɛ ni examen bɛ kɛla kɛcogoya ɲuman na donc an k'a fɔ an ya denw ɲɛna ani an ya kalandenw n'o ye jija o kana janfa kɛ n'i tɛ min lɔ i y'o to yen n'i bɛ min lɔ i b'o sɛbɛn an k'o le fɔ denmisɛnninw ɲɛna alhamdulillah fana di faamuna mais an de bɛ yɔrɔ min na sisan fɔlɔ la an faw olu ka an lamɔ ani k'an kalan pour k'an ye kɛ limamuw ye alhamdulillah olu y'a baara ɲana o y'a baara nɔgɔyala an n'u bɛ yɔrɔ min na an bɛ fɛ ka denmisɛnw de kalan minnu bɛ kɛ limami ye et puis fana a bɛ kɛ docteur ye a bɛ se ka adamadenw fila kɛ a bɛ se ka kɛ limami fana ye a ka misiri kɔnɔ an b'o politiki kura le la u sen jɔra kalanso minnu na a examen sali ɲɛmaya kalifa an bɛ maa minnu na ni o ye chef du centre ye olu y'a jira k'a fɔ ko baaraw taabolow ka ɲi wa ko baasi wɛrɛ foyi jate ma minɛ a kɔnɔ an bɛ centre min na min ye kalanso min bɛ wele ko An-Nur ni a bɛ sɔrɔ Abobo à la pompe dépôt 9 kɛrɛfɛ inchallah baccalauréat examen bɛ kɛla ɲan de o la sɔgɔmada na inchallah baaraw daminɛ min ye écrit oral o kɛla samedi tɛmɛni o la candidat bɛ min bɛ an bolo a bɛ taa candidat 300 ani kɔ la inchallah min ye cɛdenninw ani musodenninw o la an bɛna ka na o baaraw kɛ an dɔgɔninw an'an denw olu ka siniɲɛsigiw le an b'olu labɛn mun na olu le bɛna an fana denw labɛn sini inchallah olu le bɛna kɛ jamana marabagaw ye. Centre numéro 3 Sabil Fala Abobo avocatier an bɛ a sɔgɔma ka na an ka denmisɛnw minnu ye baara kɛ san kɔnɔ
sɛbɛ la donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo la nin yɔrɔ la ka daminɛ chefw ma ka taga se surveillant ma parce que surveillant o tun bɛ ni an ye depuis 7 donc baara tagacogo ka ɲi alhamdulillah et aussi an b'a ɲini karamɔgɔdenw fɛ aw k'aw jija i bɛ baara kɛ sɛbɛ la. plateforme ɲɛmaw u ye waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana ministreso ma min ka caw ɲɛsin bɛ kalankow ma ka tɛmɛ ni a ka direction ye hakililajigila an b'a jira aw la k'a fɔ a taama ɲɛmaya tun bɛ directeur régional ka maabɔ bolo ni o ye a tɔgɔlama ye min ni a ye waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin plateforme maaw bɛɛ lajɛlen ma a ka ja ɲɔgɔndan in labɛnw baaraw sigiw bɛ sigi cogo min kan a ye dantigɛli kɛ ka ɲɛsin o ma ka labana ka bilasirali jɔnjɔn kɛ ka ɲɛsin kalanden ninnu ma. Kadi baara kɛla vraiment bɛɛ sabati n'o bɛɛ b'a place la denmisɛnw fana sabati n'o baara kɛ vraiment c'est encourageant donc bon an ka fɛngɛ problème kelen minnu ye et que an bɛna o ɲɛfɔ ni organisateur ye parce que denmisɛn dɔw de la chaque o quand c'est comme ça i m'a dɔn min b'a kɔnɔ quand c'est comme ça voilà i bɛ to k'o dɔw filɛ u b'a voilà ni téléphone b'a bolo u b'a minɛ ka bila yɔrɔ la n'a tagala voilà parce que sisan o y'a tricher bɛ kɛ ni téléphone ye donc ni téléphone de donc il faut qu'à l'avenir o y'o côté filɛ quoi en tout cas denmisɛnninw f'u ye voilà ou bien k'a fɔ ɲa yɛrɛ n'o bɛ na o ye saki to so kɔnɔ voilà parce que min fana ni nana ni dɔ ka saki ma a bɛna na nin tun b'a kɔnɔ nin tun b'a kɔnɔ o ye saki to so kɔnɔ hali n'o bɛ na vraiment o y'a tout si transparent de. An b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye plateforme ɲɛmaaw ye u ka nin wulikajɔ in ka t'u ɲɛda kalanden ninnu ka ɲɔgɔndan in senfɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ a baaraw fanbaw de kɛra bilasiralikanw ka ɲɛsin kalandenw ma ka taa se duwawudenw ma. An bɛ bɔ Côte d'Ivoire k'an kunda Nigeria ale kan silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ Aseyidi Badara Aliyu Usman Haidara ka sanga ni Nigeria Ansar tɔndon olu ka wele a bɔra Shirifla duba kɔnɔna na Bangoni Janginɛbugu la ka bɛn ni kunu alamisa ye mai kalo tile 14 san 2026 ni k'i kunda Bamakɔ pankurun jigin kɛnɛ kan kɛnɛba président Modibo Keita ale kan a selen kɔfɛ Shirifla morikɛ a ka pankurun yɛrɛ wulila nɛgɛ kaɲɛ 9 waati de la u selen kɔ Lomé u ye jɔli kungurunin kɛ ni o ye escalier Lomé ni ale yɛrɛ ye Togo faba ye u kɛlen kɔ k'o jɔli kungurunin kɛ alsilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ denkɛ Aseyidi Badara Aliyu Usman Haidara a sɔrɔla ka laban ni k'i kunda Nigeria ka nɛgɛ kaɲɛ 15 waati de la heure 2 bɔɲɔgɔn u kɛlen kɔ pankurun kɔnɔna na u kɛra u sepuma ye Murtala Mohamed ka bɔ Lagos ni o ye Nigeria faba ye o pankurun jigin kɛnɛ ba kan u selen kɔfɛ no min ye Ansar tɔnden ani kanubagaw ye olu bɔra ka caya ka se ka na nisɔndiya ani bonya ani karama kɔnɔna na ka na u ɲɛda u karamɔgɔ denkɛ kan Aseyidi Badara Aliyu Usman Haidara k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Shirifla morikɛ a ka nin taama in senfɛ a bɛna baara camanw de kɛ Mali dafɛ duguw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nigeria b'o la Benin b'o la fo ka taa se Togo ma an ka taamaden kɛrɛnkɛrɛnnen Baba Keita ale k'a fɔ la. Ali bi kunnafoni nasiraw fɛ an bɛ bɔ min bɛ tali kɛ Nigeria kan kunda Arabie Saoudite kan Shirifla Iji Takasoba agence de voyage Shirifla a maaw ye kɛnɛya sɛgɛsɛgɛli ba kɛ k'u ɲɛsin u ka hijidenw ma yaasa ka se k'u ka kɛnɛya o sabati nin sɛgɛsɛgɛli baaraw fo ka taa se a furakɛliw ma o bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka kɛ fu de la kɛnɛya tigilamaaw yɛrɛ ka fɔ la ko gɛlɛya foyi tɛ yen fɔlɔ ka ɲɛsin hijiden ninnu ma minnu bɛ agence de voyage Shirifla la maa minnu ni olu si kɔrɔbayalen don ani maa minnu ni bana lakodɔnnen bɛ olu la i n'a fɔ jabɛti ani tension yɛlɛn ko olu ka jateminɛli kɔni bɛ ka kɛ kosɛbɛ kɛnɛya tigilamaaw fɛ yaasa u bɛ se k'u ka hiji baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ kɛnɛya kɔnɔna na cogoya min na o siratigɛ kelen ninnu de fɛ kɛnɛya tigilamaaw y'a kanu ka ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ ani k'a ɲini hijidenw fɛ u k'u janto u yɛrɛw la yaasa u bɛ se k'u ka hiji baara kɛ hakilisigi basigi ani lafiya o kɔnɔna na cogoya min na an ka jɛka sɔrɔlenw ɲɛmada Kafunɛ Bacili ani Fuseni Keita olu ka kuma galamanna. An bɛ Ala fo an bɛ Ala barikada an kɔni dara hijidenw kan ka na Shirifla ka sira kan an kɔni b'u kɔ yan nɔ an ma gɛlɛyaba sɔrɔ bi kɔni alihamudulilayi Ala kana gɛlɛya foyi yira an na an tɛ se ka min gérer an bɛ Ala deli Ala k'u bɛɛ kɛnɛya k'u ɲuman segin an ni minnu kɔni nana an ni furaw nana mais fura bɛ caman kun minnu ye banabagatɔ lakodɔnnenyalenw ye u ka furaw b'u bolo ni min ta ma ye an bɛ segin ka furaw d'u ma yan nɔ mais min bɛ min bolo kɔni an b'u consulter ka u ka furaw tacogo yir'u la ani jabɛti ni tension bɛ minnu na olu ka contrôle ye diyagoya de don o don an b'olu ka tension ta an b'u ka sukaro ninnu jateminɛ k'a lajɛ min bɛ min na k'o ɲɛfɔ olu ɲɛna
o y'anw ka siraw ye an kɔni ma gɛlɛyaba foyi sɔrɔ an tɛ ala deli gɛlɛya la an bɛ ala deli ala ka segin n'an bɛɛ ɲuman ye ala kana foyi kɛ mɔgɔ si la bɛɛ ka se k'i bato kɛ hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la ala k'o kɛ Aidara yɛrɛ n'a a fa Bamada n'a Aidara kama n'a bɔnnaw bɛɛ lajɛlen ala ka segin n'an bɛɛ ɲuman ye ala kana foyi kɛ mɔgɔ si la yan i mura kɛra an taara ka na u sɛgɛnna dimi kɛra kɔw la dimi kɛra senw na an kɔni sera k'a bɛɛ ta an charge mɔgɔ si ma tɔɔrɔ ka dan sago halisa an bɛ o kɔlɔsi an bɛ consultation kɛ fu an bɛ fura d'u ma fu ne kɔni bɛ ladilikan min f'u ɲɛna u bɛɛ b'u yɛrɛ togo dɔn min ye banabagatɔ min ye fura min bɛ min bolo o k'o ta ka ɲɛ n'i ta banna i ka gɛrɛ dɔgɔtɔrɔw la o ni an bɛ kangari min dɔw ye jiko in de ye u ka ji in kɔlɔsi u kana ji bɛɛ min u ka dumuni kɔlɔsi u kana dumuni in bɛɛ dun an b'o de kangari da u ye pour que an ɲuman ka segin so. I yɛrɛ bɛ se ka foli jumɛn d'a kan? Ne bɛ foli min d'a kan ne kɔni bɛ ala tanu ala barika da ne bɛ n karamɔgɔ in de fo hali bi ala ka si jan d'a ma hali bi ala ka si jan d'a ma hali bi ala ka si jan d'a ma ala kana foyi foyi kɛ ne karamɔgɔ n'a ka denbaya la ala k'u bɛɛ de kisi ala k'u tanga ala k'an ka Mali kisi k'an ka Mali tanga ala ka segin ni i ji den bɛɛ ɲuman ye ne bɛ ala deli ala kana foyi foyi de k'an si la ala kana foyi k'an kɔ la Mali la ala ka Mali kisi k'a tanga k'a bɔ juguw bolo o ye ne ka foli ye ne bɛ n baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn nana comme Gidi dɔgɔtɔrɔ b'o la teleso b'o la Gidi dɔ ninnu b'a la minnu bɛ bila an ɲɛ ka fɛnw ɲɛfɔ an ɲɛna an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ n baligi ala kana foyi k'a la hali bi ala ka si jan d'a ma ne yɛrɛ cɛ n'o ye Ali Sidibe hali bi ala k'a fanga se ala kana dɛsɛ ko yira la ala kan'u si dɛsɛ ko yira la ala ka segin n'an bɛɛ de ɲuman ye ne bɛ ala deli n'o de o de fana b'an sɛnsɛn ni k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan min bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Kongo Kinshasa-kaw fɛ dɔgɔtɔrɔba min ni diɲɛ seleke naani jɔnjɔ tɛnkuna a la prix Nobel de la paix jɔnjɔ min ni diɲɛma ɲɛmaw bɛɛ ka laɲini ye a ka tɛnkun u la san 2018 a tɛnkuna ale la a bilama namɛ politiki fari da Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ a y'i to Kenya faaba la Nairobi n'a ma ɲɛ k'a fɔ Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron ngɛngun bɛ ka ɲina farafina ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ lajɛ ɲɛsin Kenya faaba Nairobi mɔ o senfɛ a y'a jira k'a fɔ bɛnkan min dɛgɛnɔ bila kan bɛ senna Kongo Kinshasa a faso ni Ameriki jamana cɛ ko ale bolo bɛnkan jɔlen dɛ ko bawo ko bɛnkan yɛrɛ ni nafa bɛ la nafa b'a la Ameriki jamana de ka dugujukɔrɔ nafa sɔrɔ siraw minnu bɛ Kongo Kinshasa jamana kɔnɔ Ameriki jamana kɛnyɛrɛ cakɛdaw bɛ k'o bɔ ka taa n'a ye nka olu mago bɛ basigi min na u tɛ k'o sɔrɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ desanburu kalo tɛmɛnen Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ Rwanda ni Kongo Kinshasa ma ɲɛmaw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min ka tɛgɛnɔbila kɛ bɛnkan sɛbɛn na ka mankan ban Kongo Kinshasa kɔrɔ yan fan fɛ o min ngolokolo bɛ mamurulenjɛkulu M23 fɛ ni Rwanda jamana bɛ k'o dɛmɛ Donald Trump kɔni dayɛlɛ ka tugu bɛ k'i disi gosi k'i yɛrɛ yanga k'a fɔ a kɛra sababu ye ka mankan ban Kongo Kinshasa kɔrɔ yan fan fɛ nka fɛn tɛ ka bɔ faali la Kongo Kinshasa kɔrɔ yan fan fɛ o de kosɔn ni dɔgɔtɔrɔba in Denis Mukwege a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ bɛnkan in a tɛgɛnɔ bilala ni nafoloko ta fa de ye o de sɛbɛkɔrɔ jɔn bɛ bɛnkan kɔnɔ nka min ye jamanadenw ka ni kisili ye ko o jɔyɔrɔ tɛ yen a ko jamana kɔrɔ yan fan n'o y'u faso ye a dugujukɔrɔla lasin bɛ nafolo de la bibi in na dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira bɛ ka bɔ cogo min a bɛ ka bɔ ka taa ten Ameriki nka a kan ka falen fɛn min na ni o ye jamanadenw ka ni kisili ye k'o tɛ ka sɔrɔ hali bi mamurulenjɛkulu M23 bɛ faali la kɔrɔ yan fan fɛ ko kuma ma bɛ se k'a fɔ Ameriki jamana nan bɛ Kongo Kinshasa dugujukɔrɔ nafasɔrɔ siraw de suɲɛ yansa Dr Denis Mukwege a da sera u ka jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ka mandat sabanan ko kuma mɔ a ko jɛn tɛ se ka kɛ n'o ye ko ni jamana ɲɛma bɛ k'i dalaminɛ k'a kɛ ko kalata tɛ se ka labɛn k'a sabu kɛ jamana marabolo fila minɛ bɛ ko a k'a dɔn k'a fɔ kalata min fɛnɛ kan ka na ni yɛlɛma donni ye jamana sariya sunba la n'o ye foroba kalata ye référendum o fɛnɛ tɛ se ka kɛ dɛ bawo ni marabolo filaw minnu minɛ bɛ ni jamanakuntigisigi kalata kɛli bɛ bɔ a mɔ k'a sabu kɛ olu ka minɛni ye référendum foroba kalata fɛnɛ kan ka bɔ a mɔ k'a sabu kɛ o marabolo fila fɛnɛ ka minɛni ye Denis Mukwege dɔgɔtɔrɔba in Kongo Kinshasa a ko min yɛrɛ bɛ kɛ kɔnɔ guan diɲɛ seleke naani de bɛɛ sigilen bɛ ka Kongo Kinshasa jamana lajɛ
san o san diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bi dɔ fara a ka jate bɔlenw ka ma ni tiɲɛ taw jate la nka bɛɛ sigilen bɛ k'a lajɛ i b'a fɔ ko mɔɔw de tɛ Congo Kinshasa ko min ka di Congo Kinshasa jamanadenw ye bi o ye k'a fɔ u ka jate i n'a fɔ diɲɛ maa tɔw bi jate cogo min dɛmɛ min bɛ ɲɛsin diɲɛ fan dɔw ma nin binw ma o dɛmɛ fɛnɛ ka ɲɛsin Congo Kinshasa ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Dr Denis Mukwege nin dɔgɔtɔrɔ tɔgɔtigiba in Congo Kinshasa a ye tɔgɔ sɔrɔ fɛn min na o ye ka siya woloma kɛlɛ to senna ani mamurukilenjɛkuluw minnu bɛ ka mara caman basigi tiɲɛ n'olu kun ye dugumisɛn minnu minɛ u bɛ se ka muso kelen da ni ka jɛ o la k'o kɛ u ka tulonkɛla ye dadigi kɛlen o la tuma min se t'a ye jigiya t'a ye a ka ca la nin dɔgɔtɔrɔkɛ in Dr Denis Mukwege a tun bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ n'a ka dɔgɔtɔrɔya dɔnni ye k'i ladila o kan ka kɛ sira o sira fɛ sa n'a ka dɔgɔtɔrɔya dɔnni ye a b'o kɛ a tɛ sɛgɛn a tɛ dimi a tɛ ɲinɛ timinandiya da muso caman de sera ka ladila o cogo rɔ a fɛ Congo Kinshasa man ka ma yɔrɔw la o de y'a to diɲɛ seleke naani yɛrɛ bina k'u kasa nin jɔnjɔn in min bɛ bɛn ni basigi ko fɔ prix Nobel de la paix ni Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump kɛmɛ k'i ni da kan bi ko fɔ a ka tɛngun la san 2018 a tɛnguna ma in na ni ka kɛ tɔgɔtigi ye san 2023 jamana kuntigi kalata min kɛra Félix Tshisekedi kɛtɔ ka mandat filanan ɲini a y'i kanbɔ nka ma se ka sebaya sɔrɔ ani Félix Tshisekedi cɛ. Afrique du Sud fanga min bɛ jamana ɲɛmaaya la Congrès national africain ANC n'o ye Nelson Mandela ka fanga ɲini dɔ ye jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa ka fanga ɲini dɔ a kanubaw fanga ɲini dɔ kɔnɔ u farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ tiɲɛ don bi u ka maa u to ɲɔgɔn kɛ fanga ɲini dɔ kɔnɔ ni jamana ɲɛma don Cyril Ramaphosa fanga sinamatɔn wuli b'a nɔfɛ ko fɔ a ka jigin ka bɔ fanga na k'a sabu kɛ a tɔgɔ lanɔgɔn bɛ kokolo dɔ la nka u n'a ta bɛɛ jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa u to ɲɔgɔn kɛ k'a dɔn k'a fɔ fanga ɲini dɔ ANC kɔnɔ u ka dɛmɛ bɛ a ye fanga ɲini dɔ maaw farala ɲɔgɔn kan CAP de kɔnɔ Afrique du Sud ni ka jira jamana ɲɛma la k'a fɔ u b'a kɔ su ani tile tɔgɔcɛnko min kɛmɛ ka jamana ɲɛma sɔrɔ o ye dolari wari miliyɔn 4 o de yera a nɔna a ka dagabana so dɔ kɔnɔ Afrique du Sud mara dɔ la a yera nɔna kuma t'o nɔfɛ nka a yera nɔna cogo di kuma bɛ yen de politiki bina k'u kana kɛlɛ tɛ ban Cyril Ramaphosa de kɛlɛ filɛ ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛma k'o wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la o wulilen ka bɔ a jɔyɔrɔ la o ma bɛn o mɔ ja jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa kunkanko dɔ bɛ o bolo kunkanko jumɛn a ka dagabana so min bɛ Afrique du Sud marabolo dɔ la zonw de taara don ye a kɔ ni ka bɔ dolari wari miliyɔn 4 ɲɔgɔn na k'a jɛ polisiw sera ka zonw minɛ nka jamana ɲɛma bɔlen a kalama ko zonw taara don a ka dagabana so kɔnɔ ni ka dolari wari miliyɔn 4 juin ni jamanadenw kɛra mɛnfɛn ye dolari wari miliyɔn 4 bɛ taa mun kɛ ne ka dagabana so la o bila yɔrɔ t'o ye o man ka ye n bolo jamana ɲɛmatɔ n ka tɔgɔ tiɲɛ bɛrɛ jamana ɲɛma de filɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka kuma polisilakaw ka ɲɛma fɛ zone ninnu nɔgɔya da bɛ se ka kɛ u ye cogo o cogo o ka kɛ u ye u bi bila u ka laban k'u da k'u b'u ye k'a fɔ dolari wari miliyɔn 4 ma ye jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa ka dagabana don in kɔnɔ u donnen ka sonyani kɛ u da munna yɛrɛ jamana ɲɛma fɛ lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛma ka fɔ la bawo kuma selen lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛma mɔ ale kun gɛn kun bɛ k'i da kuma kan nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ politiki bina k'u nasira jamana ɲɛma ne fɔ mɛ ɲɔgɔn kɔ ko jamana ɲɛma b'a fɛ k'a bɔ a jɔyɔrɔ la jamana ɲɛma kɛlen ka wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la a sina ka sonsa k'a wuli ni nin ko in ye ka kɛ jamana ɲɛma kan ten kabini o kɛra fanga sinamatɔnw donna ko naamu fɛ ko jamana ɲɛma ni jamana ɲɛmaya man kan ko a ka wala sɛmɛ san 2022 a ko ginda bonyanen wasabulo kɔnɔ n'a ma ɲɛ ko wasaden fanba ye a ka fanga ɲini dɔndenw ye olu ye ko in pipapi fɔ k'a da ye dɔ ye ka fanga ban kɔsa in na sanfɛ kiiribulonba ɲɛmamuso dɔ de nane filɛ nin ye ko warawuli tun fanga sinamatɔnw ko nin ye nisɔndiya ye olu bolo kiiri bɛna a ka baara kɛ jamana ɲɛma ka wala sɛmɛ ka bɔ jamana ɲɛmaya la Cyril Ramaphosa jamana ɲɛma ka fanga ɲini dɔndenw kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ CAP la ni ka jira la k'a fɔ u b'a kɔ bi u b'a kɔ sini fanga ɲini dɔ yɛrɛ a secrétaire général ni o ye Fekile Mbalula ye ale y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛma a ti foyi kɛ a b'a to fɔ wasaden jɛkulu min ɲɛsin bɛ ko in ɲɛɲinini mɔ f'u ka tila ka ko ɲɛɲini na
jamana ɲɛma sere la Ramaphosa ka lapasabaw n'o ye avocat ye n'u ye min fɔ a ye o kɔfɛ a bɛ baara kɛ n'o ye ko nka olu jigin bɛ fanga sinamatɔ ɲɛmaw de la minnu da yɛlɛ ka tugu bi bɛ ka jira ko fɔ jamana ɲɛma ka wala sɛmɛnka b'a jɔyɔrɔ la k'u b'a fɛ ka teliya kojugu bawo nsɛrɛ daba tɛ bila misi ɲɛ misi de bɛ nsɛrɛ daba sama wasaden jɛkuluw ma tila u ka sɛgɛsɛgɛli la jamana ɲɛma kunkan aw fanga sinamatɔ ɲɛmaw bɛ gidi na fa bɛɛ fɛ ko jamana ɲɛma ka wala sɛmɛ ko bɛ se ka kɛ cogo jumɛn Ameriki jamana surasi filanan min fɛnɛ kun bɛ ka ɲini o fɛnɛ su yira ka bɛn ni mɛkalo tile 12 ye Maroc marala mara min bɛ wele ko Tantan kɛrɛnkɛrɛnnenya Cap Dra a ma ladɔnniya k'a fɔ Ameriki jamana a kɛn bɛ ka jamana 40 ɲɔgɔn na surasiw fara ɲɔgɔn kan ani minnu bɛ jɛla jamanaw la ka dɔnta ka wuriya kɛnɛ sigi sen ka surasiya nasiraw fɛ Maroc jamana de sugandi kun bɛ k'o kɛ ɲinanda kɛ yɔrɔ ye a tɔgɔ dan bɛ ko African Lion 2026 nga ni Ameriki jamana surasi la nunu mbalala ka tunu fɔlɔ su yera tile damadɔ o kɔfɛ filanan fɛnɛ su nane filɛ nin ye ye Maroc surasiya ɲɛmaaya so ani Ameriki jamana surasiya ɲɛmaaya so u ye ɲininiw kɛ Maroc worodugu yanfa fɛ Tantan mara la su yera mɛkalo tile 12 lanzara tɛmɛnen dɔɔni a tun bɛ k'a jirɔ u ye su in mɔ ka bɔ ka bɛn ni fitirimagwɛn ye sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔw ye a jira k'a fɔ surasi filanan ye musolaka don a tɔgɔ ye ko Maria Simon Collington u sɔrɔla ka su bila ka taa Maroc surasiya lapitaninso la n'o ye hôpital militaire Moulay El Hassan ye Ghelmim ni ka sɔrɔ ka fɛɛrɛ kɛ surasi fila ninnu mɛkalo tile 12 ka dugu ja tile 13 la k'u don surasi panguru kɔnɔ k'u kunda n'u ye Ameriki jamana kan mɛkalo tile 2 tɛmɛnen de surasi fila ninnu dununa Cap Dra fanfɛlaw la Tantan mara la kuma min ni Ameriki jamana ni jamana 40 ɲɔgɔnna fara mɛ ɲɔgɔn kan ka dɔnta ka wuriya kɛnɛ baara daminɛ African Lion 2026 surasi 500 ɲɔgɔnna de sen kun bɛ ko in nɔ ka bɔ jamana 40 na a kunjɛra ka bɛn ni mɛkalo tile 8 tɛmɛnen ye Arabula kɔnɔ jamanaw kɛna kɛ ka dɔnsa k'a fɔ u man k'u jigi da Ameriki jamana ni Bani Israɛla jamana kan kɔnɔ lakanani nɔ nin ye Iran jamana minisiri ka kuma ye minisiri min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma Abbas Arakchi ye kɔrɔfɔ in lase ani a minisiri ɲɔ dɔ de ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya senfɛ Malaisie minisiri Mohamed Hassan alamisa tɛmɛnen lajɛ dɔ la lajɛ min kɛ mɛ ka diɲɛ dankɔrɔba 5 ka jɛkulu BRICS n'o ye Brésil, Russie, Inde, Chine ani Afrique du Sud olu jamana 5 ka jɛkulu bibi na walankata bɛ jamana caman donna ka fara u ka o minisiriw minnu ɲɛsin bɛ u ka jamanaw ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw ma olu ka lajɛ de kun bɛ senna Inde dugu bala New Delhi Abbas Arakchi tɔɲɔ minisiri ka bɔ Malaisie a n'a ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya la a y'a yira k'a fɔ jamana filaw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo yiriwa nasiraw caman kan wa Malaisie jamana ka ye Iran jamana dafɛ kuma gwɛlɛ la k'a jara Iran jamana ma ɲɛmɔw ye kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna kɛlɛ min nana bi Iran jamana ka Ameriki ni Yahudiya jamana Bani Israɛla fɛ Malaisie ka jira k'a fɔ a ma bɛn i mɔ kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna tile 40 kɛlɛ in nɔ Iran ni Ameriki ni Bani Israɛla cɛ ni u minnu jɛna Iran jamana kɔnɔ Malaisie jamana k'a ka nisɔngoya jira o la ko a na to Iran jamana ɲɛmaw n'a denw kɔnɔ ko nka arabula jamanaw minnu kun bɛ k'u jigi kɛ Ameriki jamana ye k'u y'a ye bi fɔni k'a fɔ u man k'u jigi kɛ Ameriki jamana ye u man k'u jigi kɛ Bani Israɛla jamana ye bawo arabula jamanaw bɛ ka minnu kɛ u jigi ye lakanako ta fa fɛ olu yɛrɛw de bɛ se ka kɛ u kɛlɛbaa ye don dɔ la ko wa Iran jamana bingali in b'o de sɛmɛndiya ko bawo ko Ameriki jamana ni Bani Israɛla b'a dɔn k'a fɔ n'u y'u kɛ Iran jamana kan a kɔlɔlɔndan dɛ arabula jamanaw kan k'a sabu kɛ Bani Israɛla tɛ Ameriki tɛ u ka nafasɔrɔ siraw bɛ arabula jamanaw de rɔ ni e nana bi jamana kan jamana min ni o arabu jamanaw ka surun a ka nafasɔrɔ siraw bɛ yɔrɔw minnu nɔ i kɔni b'a dɔn k'a fɔ i bina jamana min kan a tɛna tɔli i ka nafasɔrɔ siraw ma o arabu jamanaw kɔni nɔ ko nka k'u y'o bɛɛ dɔn k'a kɛ o b'a jira k'a fɔ u mago tɛ arabula jamanaw nɔ ko nin kan ka kɛ kalansen ye arabu jamana bɛɛ lajɛlen kun Abbas Arakchi y'a jira k'a fɔ Dotradormozo kunkanko n'o ye tajidoni nguru dɛmɛnsira ye
ko amadeli ka datugo koyi yani fevrier kalo tile mugani zegi Amerika jamana ka bingali che adayelele kundu wa Iran jamana kumba lakana mokumu ka munyukumanya ka ke akatora kunde mashisoro Iran jamana ni oma ni ngengme ki bolo di nyomo ka tajiduni nguru unde mendo lakana derome kele ngunde mine mana konga kabine domina ni Amerika jamana ni bani Israel na bi Iran jamana ka fevrier kalo tile muga ani segi kwa kera sababu ye uluka yelemado detora dormoze kwa jibulo labara chuguro sadona taula Malaisie ka ministry ya yira ka fo Malaisie furadama akalla nyininde natri kamisa ka ke ka sigiga fo nona bla sigiga fo mamenye natri kamisa jodate ola jensere gena to Nations Unies reka la nyini de ye sharia ugalabatu mama ngata bi maka ko jako ya ko fo okado idongo dafe ko wako we Malaisie jamana joyoro ye abe Iran jamana dafe ka sangani ochugu ya inde fana ye ako cheni mingera Iran jamana kono kerengere ni nyana lokolisu denda nume kalanzula kata ulu bon kunichien ko hadabadinya tisika jena ye wa Malaisie ma jena ye Malaisie ya kon wa Malaisie bi sega ka ko ni yoro imbenena Nini fana be dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafoni so ɲɛmaya so fɛ ka bɛn ni sanga in ye ka se ka o takuda aw tulo kan an bɛ segin ka foli kurakuraya ka ɲɛsin aw ma aw minnu y'aw sigi ka se ka kunnafoni ɲɛmada ka se nin waati ma an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an ka jamana ala k'a basigi k'a kolo suma jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ala k'an kisi ala k'an tanga ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ